Jakti leba jere jakulu chemani musoma dem seni mabakro ka fu kalamel ko nyumana fu sugoro la amana ka yoro wo yoro ko be kan lame aw ma fili aw yere manyina aw so lembe kuna fundilo so la mandila bumako radio jakafo fi sera 100.7 MHz keme ni amrumru wolo vla fi tu radio ja fi shuru kurufina kan fa o ye ansi yoro ye ka dabo ka bla kurufina juma misri bala uri pave mo meta ni ngininga nafaji o uri pave o dala ani kurufina minyi tulanci kene manjan ani kene so ni o sesera fe doko maternité anu manjan wa ani meri yere manjan o koro di korola filimantate kilega na bara tabulu fleni minyi jamukan fanfolo e ula sala karam wodba tumara fe fanfala na ta dinga make Abdou Touré fe bara la minyi awne du manache kala kana sabati kamle koro guju Amadou Mukuru alebi awne du manache ni jina sokola ngere kaba ini ma folo minyonyi o de Sylvie Bertin ni na le nyonyi minyi chimumbi bulu ibo fwai no ya sore kan ata nyima ya sula ini nyima baka nyonyi bo ajabati abibla katai na sore kan na enfant fe ni amerjekti am fangele fe sabula minye ame sukele ngono amse kafo duwale ne bana nyonche game nyonyi ame nyon tamasheke nyonyi wa ame baraka nyon fe fana sabula ibito fando fe nene mi fo ne na medame jeka baraka ni uchui donc les gars na bara tabule ode flow de Ahmed Jakte le prince de la technique anga choc le tuku kanyama de do le docteur technical de choc la les gars na ko rakot na ke basti ko nanga de les gars na bara tabule fleni bakurubala amina ansoni da feminka ode alibi malion munumbi murtani yoro kunafoni yi an la so kabiri février kalo clé fla ka fo minye murtani jamana famaw yo ukoni ni ukabara damine ukoni bitka se naw chama ma gelebu kusoro o baraw bi segesegeli ani tafani nafan kufo mamunu meno ka fo kulu bi tama sera la nu bi ka teme murtani fe ka tajumna were kan olu bi ka gele asoro mamunu fana sigime murtani re du kulu kan ku sigoro yi ku ka baraka ro yi bi nu sigime tunga buna ku kan olu fana bi ka gele asoro o yoro ni fe national willa bela gele fi mana olu ka ba be tiga bi kuna dunna o gele koni mamunu bi u ka jamana ka dunaw na gele olu be ga an mi kan so ni da fem kan kusube o de million yi munun siglembe murtani odi kama ako ke fradamane biche anga jumana ministry so minga bara benembe turange ko kunya nyina bolima ministry no oye muza atayri anaka département bela jile ko me kawlika joke segali ni chargé de mission ani mununye uka baraka nyon to yi kuna foni siraw fe bela jile be kawlika joke wala sa baro ka saka ke kanya chugomina o ko kele ne kondana mi délégation générale mo be no ni obi manen lecture to wala ulu fona wulika joke ko ke fradama ministry ka yimore ko nana kata minyi malini murtani nyonche danchela gogi wala sa kata la je ko yirabe bolu menka ka nyini ka nyedon wala sa minyi fraud mam sa soro ala chumina ode ukmu konnana minyi ali dokun temene anga jumana fama ubi la dala nyonye mi ke nabe ke tarta don fe arabadon fe ngafo o arabadon ya minyi nyonye konnana ministry ye adasama minyi ministry ko la nyonye keneka do la kuntigere nyakoro ko ni fere ko ne dabali kurauta ka fen bela jilike o ina fo murtani jamana fama ko ni ibay ka fo ka baraw sim ka suma doni sungolo watula o kalaje albi ni mamin kala ka fo ko e gela soro no ko ni sela anga danchewla o lub saka kumbel ko manke chugumina o baraw saka do berla chugumina o baraw o ye soninda o kan kosobe o minye fando fana fe au conseil de l'électoral ni o ye turange o tola jere joklu bam fana be no ni ubi abib sila bolo bi ale de nyama bay président o nu fana ye la dala ngafo o kala dala ni ko nu na nyongo kala we kuna fon diminke o fana o nyongo kuna fon kenasigi o min ko ni wala sa albi ni foli ani nyedon ani ko tabulu ma bisipasa kana do ko sengoro anga seka nyon blasra o ko ni o kuna fundi kana si ola anti akobla dagrindala munu mi kan lame amu foku wala nyando yoro minyi aro jaga fo yabseka lame fere chaman kan yibseka lame minyi canal kan yibseka lame zeno kan ni mamunu fana be no ni ibi
diɲɛ dɔnniya kura sira tɔ ninnu i n'a fɔ YouTube chaîne YouTube bɛ yen nɔ n'o ye Jakafo radio Jakafo officiel n'i taara o fana kan i bɛ se ka jaw lajɛ kuma dɔw la jamukan dɔw la jamukan tɛmɛnen kɔfɛ i bɛ se k'o lajɛ page fana b'an bolo min ye TikTok page ye ka taa se u n'a ɲɔgɔn caman walasa u ka se ka kunnafoni sɔrɔ sira bɛɛ lajɛlen sira kɔrɔw bɛna fara sira kɔrɔw kan n'o ye an ka min ye kunnafoni di sira yɛrɛ n'o ye radio so ye walasa ka se ka kunnafoni dafa a mana kɛ bɔrɔla yɔrɔ o yɔrɔ ka se aw ma a ka ladɔnniyali n'a ka faamuyali ko ɲuman o kama. Amadu Jakite min ye an bɛna minisiri min bɛ tunganikɛw ka koɲɛ kunna a ye laseli min kɛ laseli in kɔni kɛla tubabukan na an bɛna a ka laseli lamɛn n'an y'a lamɛn ala kumabaw ye minnu ye an bɛ olu tɔmɔ k'o di aw ma ladiriya la hali bi walasa ko in ka se ka ɲɛdɔn ka se ka bonya a kan n'o bɛɛ lajɛlen banna an kun ye layidu ta aw ye k'a fɔ bi an bɛna telefɔni labila tunganikɛw aw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ dabolo min na walasa ka se k'o dɔn sabula jamukan in fana a dabɔkun dɔ ye o ye aw mana kɛ tubabu jamana na aw ni minnu ye taama daminɛ ɲɔgɔn fɛ n'olu bɛ arabu jamana walima farafin jamana walima amerikɛnw ka jamana an n'olu ka se ka ɲɔgɔn kibaruya sɔrɔ min mana sɔrɔ position min na min bɛ so yan nɔ o fana ka se ka tunganataalaw kibaruya sɔrɔ aw ka to aw sigiyɔrɔ la ka faso kibaruya teliman sɔrɔ o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kɛ walasa min ye kunnafoni ye a kana balan cogo si la faamaw fana k'a dɔn k'a fɔ aw bɛ dabolo mun kan yen nɔ baara in bɛ dabɔ nin bɛɛ lajɛlen de kama donc baara don baara min bɛ yen n'a ko ka gɛlɛn kosɛbɛ sabula a kɛla sababu ye ka maa caman bɔ gɛlɛya kɔnɔna na minnu ye kasobonnasegiw kɛ jamana caman kan jamana faamaw y'a dɔn k'a fɔ ni jamukan in senfɛ k'a fɔ u bɛ o gɛlɛyaw kɔnɔna na u ye wulikajɔw kɛ walasa ka se ka u dɛmɛ ka bɔ o gɛlɛyaw kɔnɔna na Amadu Jakite an ka taa fan fɛ min ye minisiri ye Musa Attaher a ye mun fɔ a ko la an ka lamɛn an bɛ se ka Depuis un certain temps nos compatriotes résidant en Mauritanie nous se plaignent d'un certain nombre de tracasseries liées aussi bien à la traversée du territoire mauritanien qu'à des rafles à l'intérieur de certaines villes de Mauritanie. Mais ces actions menées par les autorités mauritaniennes, il est important de préciser qu'elles ne concernent pas que la communauté malienne qui vit en Mauritanie. Le contrôle concerne tous les étrangers qui vivent sur le territoire mauritanien et c'est dans le cadre d'une politique interne à la Mauritanie liée aux questions migratoires, aux questions d'insécurité et à la nécessité pour la Mauritanie de maîtriser la présence étrangers sur son territoire. Voilà un peu la situation, mais en même temps, nous assistons depuis le 2 mars à une arrivée importante de Maliens en provenance de la Mauritanie et qui arrivent au poste frontalier de Gogi. Dès que nous avons eu connaissance de leur arrivée à Gogi, j'ai dépêché une délégation du ministère des Maliens établis à l'extérieur, dirigée par le délégué général des Maliens de l'extérieur. Cette mission est arrivée à Gogi et un accueil digne a été réservé à nos compatriotes qui sont arrivés à Gogi et un appui matériel financier également a été apporté. Et plus que cela, nous avons mis en place un dispositif pour que les éventuels arrivants puissent bénéficier à leur tour d'un accompagnement à leur arrivée. Je voudrais faire un rappel. Les 29, 30 et 31 décembre 2024, j'ai été porteur du message du président de la transition, le général d'armée Assimi Goïta, à son frère, le président Cheikh Al-Ghazouani, président de la République islamique de Mauritanie. Porteur de message, j'ai transmis le message, mais également j'ai eu des échanges avec son Excellence le président mauritanien pour porter à sa connaissance un certain nombre de préoccupations que vivent nos compatriotes. Il a instruit à ce que les problèmes, les préoccupations des Maliens soient recensées et qu'elles lui soient transmises. Et depuis lors, un certain nombre de décisions ont été prises. Notamment, il a été demandé à notre ambassadeur de
contribuer à sensibiliser les Maliens qui vivent en Mauritanie pour qu'ils s'inscrivent dans le processus de régularisation engagé par les autorités mauritaniennes. Et mieux encore, les autorités mauritaniennes ont pris l'engagement de donner les cartes de séjour aux Maliens sans paiement. C'est-à-dire les Maliens sont exempts du paiement des frais des cartes de séjour. Donc il s'agit surtout de faire les démarches pour obtenir cette carte de séjour, sinon les frais pour les Maliens, en tout cas, les Maliens seront exempts de cela. À ce titre-là, je voudrais encore insister là-dessus. Il n'y a pas de chasse ciblée contre les Maliens en Mauritanie. Il y a une politique migratoire en cours en Mauritanie qui concerne l'ensemble des étrangers vivant sur le sol mauritanien. Mais pour ce qui nous concerne, notre mission et notre devoir, c'est d'assister et de protéger les Maliens partout où ils sont. Je voudrais rassurer nos compatriotes qui vivent en Mauritanie que nous suivons de près leur situation. Nous nous informons régulièrement et moi j'ai un débriefing journalier avec l'ambassadeur, notre ambassadeur à Nouakchott. Nous travaillons ensemble en étroite collaboration et en rapport avec les autorités mauritaniennes pour trouver des solutions aux préoccupations exprimées par nos compatriotes. Le gouvernement du Mali suit de près la situation. Nous veillerons à ce que les intérêts des Maliens qui vivent en Mauritanie soient préservés, que leur sécurité soit assurée et que l'assistance nécessaire leur soit accordée selon les besoins des uns et des autres. Nous avons une forte communauté malienne en Mauritanie, comme il y a une forte communauté mauritanienne au Mali. Nos deux États travaillent ensemble à la sécurité et à la protection de ces communautés de part et d'autre de nos frontières. ayo Ahmed Diakité ni ye ministre ka laseli ministre min be tonrange wo ka kunya kuna ani farakna bsa kala nyona chuko minani o muza atayre ka kuma ko nana ayi isoni da kan ka fo ko abi wati doni bo min ngoni ni gele yu Mauritanie jamana kan Malion damate non wo nambe no obi bela jeli de kufo sabula abi glu femina we jamana yɛrɛ ka kanai ani fɛn o fɛn be no diɲɛ laban waati ninnu na wulikajɔw ni giringajɔ minnu be no abi glu o la k'ale yɛrɛ kun bilala ka taa Mauritanie ka kɔni bɛɛ ɲɛ kabi sango jamanakuntigi fɛ n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye général d'armée Assimi Goïta walasa ka se ka taa lajɛ ka kuma ɲɔgɔnɲɔgɔnw kɛ gɛlɛya ni fɛn minnu be no ni o bɛ se ka na sabula an ka jamanadenw be no ka se ka kuma ɲɔgɔnya ani u fɛlako n'u ka haminako ye fɛn o fɛn ye o kow la u y'o kumakanw kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ k'ale yɛrɛ ni jamanakuntigi sigila ka kuma minɛ ɲɔgɔn da gɛlɛya ni minnu bɛ yen nɔ ani aw yɛrɛw fɛ an bɛ se ka tɛmɛ sira minnu fɛ walasa ka se k'o gɛlɛyaw ɲɛnabɔ ko o ko bɛɛ lajɛlen kɛla ko bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ a ko nin ko in nanen wuli o kɔni ye gɛlɛya mɛn u ye wulikajɔ kɛ Mali ka lasigiden min bɛ Mauritanie o bi fɛn o fɛn min n'o bɛ kɛ don o don n'a ye kibaruya laban minnu sɔrɔ a b'o fɔ ale ye o ye don o don ye o cogoya kelen fana na kunnafoni binnen ale fana ye u ka baarabolo fara min bɛ yen nɔ ni o ye ministère ka direction dɔ ye ni o ye délégation générale ye ale ye o délégué général wuli ani maa caman ka taa maaw kunbɛn ka se ka jigiya kumaw f'u ye ka o jigi sigi ani fana ka tɛmɛsiraw ye minnu ye ka tila ka olu f'u ye a ko Mauritanie jamana faamaw u ko u ka nin ko bɛ bila sɛgɛsɛgɛli minɛn kɔnɔ nka maliyɛnw ta bɛna kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ye sabula ko u bɛna sɛbɛnw di ka bɛɛ lajɛlen dɔn maa o maa b'u ka jamana kan nin ye nin jamana maa ye nin ka baara ye nin ye k'o bɛɛ lajɛlen dɔn ko baara bɛ bila o de minɛn kɔnɔna na o la sɛbɛn in kɔni bɛna dilan a bɛ feere jamana tɔw maaw ma nka maliyɛnw ta o ye Mali kana lilayi kana law ye o ye fufalaki ye waribɔ t'o la donc o kɛkun ye min ye walasa k'a dɔn hali bi anw ni olu ni ɲɔgɔn cɛ sira ka surun ka se hakɛ min ma minisiri ka kuma na a ko min ye maliyɛn caman bɛ Mauritanie o cogoya kelen fana Mauritanie fana caman bɛ Mali la gɛlɛya man ka don ani ɲɔgɔn cɛ ko wɛrɛ man ka don ani ɲɔgɔn cɛ o de kama olu bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka taa ni ka seginw bɛɛ lajɛlen kɛ
dongo do kunnafoni laban minnu b'a ko la o kunnafoni labanw sɔrɔ walasa u bɛ se ka ɲɔgɔn bilasirali bɛ se ka kɛ cogo min na k'o kɛ ni o ye jamanaw bɛ kɛ ɲɔgɔn gɛrɛfɛ jamanaw bɛ kɛ sigiɲɔgɔnma ye jamanaw bɛ kɛ ɲɔgɔn teri ye nka min ye fɛn fɛn bɛ gulo lakana na u n'a ɲɔgɔnkow la i b'a sɔrɔ bɛɛ n'i ka ko kɛcogo don nka u fana b'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen la an ka jamanaden minnu bɛ yen nɔ u ka sɔn taa ni ka segin minnu bɛ kɛ u ka lasigidensow ni faama ninnu ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ka se ka sɛbɛnfura sɔrɔ u ka sɔn o lamɔgɔw ma walasa ni sunkalo banna ka ban sɛbɛnfura di u bɛna caman fara a ka wulikajɔw kan minisiri yɛrɛ ka fɔ la ko u ko u baara kɛ walasa min ye gɛlɛya ye a bɛ se ka duga cogo min na donc ni minisiri la kuma la kumabaw ye an bɛ Moritani hali bi an bɛ mun salo kɛ an bɛ taa au conseil malien extérieur fan fɛ min ye au conseil malien extérieur an y'a fɔ a kotigi o de ye Habib Sila an bɛ don min na i n'a fɔ bi ale fana ye a ka jama fara ɲɔgɔn kan u ye kunnafoni di baro kɛ ka ɲɛsin hali bi maliyɛnw ka lahalaya ma Moritani jamana kɔnɔna na kunnafoni min bɛ n'an y'a sɔrɔ ka bɔ kɔmuso yɔrɔ Radio Mali an ka jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ a bɛ tubabukan na a labakurubaw ye minnu ye an bɛ tila ka olu lasɔn bamanankan na laadiriya la. Le travail qu'il a eu à abattre pour apaiser cette situation. Donc cela mérite une reconnaissance dès le déclenchement de ce conflit. Le ministre a tout de suite pris la décision de discuter avec le chef de l'État et il a été envoyé donc vers les autorités de la Mauritanie. Je suis sûr que sa visite a permis quand même un peu de dissuader de certaines grandes décisions. Et je sais que ce qu'il a pu avoir discuter avec les autorités mauritaniennes par rapport au message du président de la République de la transition est en train d'être appliqué. Le président du Haut Conseil des Maliens de l'extérieur. Voilà, donc nous y Habib Sila ale ka daño ni akola mi no na ye ɲɛfɔli kɛ ministre ka tali bɛ bila minɛ min kɔnɔ wulikajɔ minnu b'a ko la a ye ɲɛfɔli k'o kan ni ministre kuma ta a dɔw la anw ta n'i y'a ye k'a fɔ tɔw bɛ sɛbɛnfura sara anw ta ye fu ye u bɛ se ka k'a yɔrɔ dɔ ye a dɔw la a bɛ se ka kɛ gɛlɛya tun bɛ se ka tɛmɛ hali ni niveau kan Ahmed Jakite nka a bɛ se ka kɛ ministre ye taali min kɛ o kɛra sababu ye ka kɛ a ko so nɔgɔya hali bi an ka min ye Habib Sila lamɛn a ka ɲɛfɔliw la. Tout ce qu'il fait comme ça dans les réseaux. On n'oublie pas qu'à chaque fois que l'autorité du Mali vient chez nous, le premier mot qu'il nous dit, c'est respecter les lois et les règlements du pays d'accueil. Ça, c'est extrêmement important. Donc ça, c'est une façon de le dire, de nous dire et de nous à vous aider. Pourquoi il faut que notre démembrement travaille en étroite collaboration avec l'ambassade pour être au même niveau d'information par rapport à la situation de compatriotes. Habib Sila rassure que la situation. Voilà, donc ni Habib Sila ka min kuma kunjɔ kumaw ye a ko ni gouvernement bɛ baara la d'abord u tɛ se ka u ka kumaw bɛɛ lajɛlen fɔ de surtout sanfɛ Ahmed parce que jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko ka ca u bɛɛ tɛ se ka fɔ dɔw bɛ kɛ dugu ni dugu la hali fama bɛ tɛ bɔ o kalama donc a kɛ kun de ye walasa min ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ teriya sira minnu bɛ yen balimaya sira minnu bɛ yen sigiɲɔgɔn b'a ni ɲɔgɔn cɛ o ka se ka min ye kolo girinya ko min ye ministre ye a kan ka fɔ a ka wulikajɔ la ko yɛrɛ ye ci kɛ ko ɲuman k'a bɛ foli kun bɔ o de kama n'u sera olu ka jɛnɛjɛkulu la kuma o kuma walima n'u taara jamana kɔkan na n'u olu ka tɔnw ye ɲɔgɔn ye kuma o kuma ko faamaw bɛ kuma kelen de fɔ a y'aw gɛlɛya a bɛ jamana minnu kan a k'u ka sariyaw labato sabula n'a y'u ka sariyaw labato u bɛ baara nɔgɔya aw yɛrɛw bolo u bɛ sigili nɔgɔya aw bolo donc min ye o sariya labato kɔfɛ wulikajɔ ni taa ni ka segin tɔ minnu bɛ kɛ yen nɔ n'i bɛ sariya kɔnɔ ka ban a tɔ bɛɛ lajɛlen ka nɔgɔ donc vraiment an bɛ an ka autorités fo an bɛ conseil fana fo a ka wulikajɔ na sisan Ahmed Jakite an bɛ minnu salo kɛ an b'a lajɛ min ye hali bi nin koɲɛ a ko bɛ bolo jumɛn kan an b'a lajɛ n'an ni maaw sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ maa minnu fana bɛ yen n'u fana da bɛ a ko la n'u sen bɛ a ko la walasa k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ kibaruya labanw ye minnu ye min ye ministre Musa Atayer ale ka laseli ka taa se min ye président Habib Sila au conseil malien élection président ale ka laseli donc an bɛ minnu salo kɛ k'a lajɛ jɛrɛjɛkulu min bi 16e ko fɔ n'ani aw ka kotigi min bɛ yen n'o ka ɲɛmaa dankan ye ni o ye pupe ye a ka dakuruɲɛw ye minnu ye a ye min faamuya ko la ani bilasiralikan bɛ se ka kɛ minnu ye an bɛna o fana lamɛn an kun ye layidu min ta an bɛ tila ka telefɔni labila jama ye k'a lajɛ minnu bɛ jamana kɔkan na n'u bɛ an ka dancɛw kɔfɛ an bɛ se ka min ye kuma da d'u ma cogo min na u ka se ka kuma ka se ka u ka dabolo k'o ɲɛfɔ an ye yɔrɔ an bɛ sunkalo tile 23 la bi
o ye mars kalo fana tile 23 ye dɔgɔkun tɛmɛnen ne ɲamina donna nɔ bi ɲagamini tɛ yen bi ye dimanche de voilà ni mamutu kulubana ko bi ye dimanche ye mars kalo tile 23 allo allo ayiwa an bɛ nɛgɛjuru sira la nɛgɛjuru sira bɛ ka bisimila an bɛ segin ka na a kɛkun de ye walasa ka se ka kunnafoni labanw sɔrɔ o kɔrɔ sunkalo min bɛ yen n'an b'a la a bɛ k'i dɛmɛ dɔɔni min ye ka taa a ban yɔrɔw la o kɔrɔ ko tɛ ten dɔgɔkun nataw kɔnɔna na jimiko kuma kɔni o na fɔ présidente ani tile. baasi tɛ yen nɔ. lamɛnbaaw an ni madame ba fatumata jara pupe an n'ale de bɛ ɲɔgɔn bolo nɛgɛjuru la nin waati in na 16e bureau min bɛ États-Unis d'Amérique bureau fédéral ale de présidente kɔrɔ baasi t'i la yen. an bɛ yen baasi foyi t'an na. anw bɛ sunkalo tile 23 la aw fana ta ye o kelen ye wa. an bɛ taa an bɛ daminɛ ɲɔgɔn fɛ ɲinɛ. sun bɛ cogo di aw fɛ yen nɔ. bon an kɔni ta ka fisa ɲinɛ kosɛbɛ parce que an ka sunkalo bɛ na nɛnɛ wagati ma. donc o y'an dɛmɛ kosɛbɛ sun kɔnɔna na. o ka ɲi kojugu. an kɔni ka an ka sugurudun waati ye 5 heures ye an bɛ sun tigɛ 18 heures aw ta bɛ cogo jumɛn. a y'anw ta kɔni bɛ tigɛ sisan fo 19h15 ninnu ɲɔgɔn. parce que yan nɔ tile tɛ bin joona. d'accord. tabarikala. nin jala n ye présidente an y'i wele a ma juguya maliyɛn minnu bɛ Moritani olu ka lahalaya don yɔrɔ kabiri février kalo tile 2 an ye kunnafoniw sɔrɔ aw yɛrɛ bɛ ka dossiers suit dɔɔni dɔɔni k'a fɔ maliyɛn dama tɛ Moritanienw kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta ka dunanw sɛgɛrɛ a ye cogo jumɛn e fɛ ani bilasiralikan jumɛn b'i bolo ka taara maliyɛnw ma minnu Moritani ani maliyɛnw ma de manière générale parce que mɔgɔ caman tɛ ka ko in faamuya bɛɛ bɛ k'a bila i ka minɛn kɔnɔ e y'a ye cogo jumɛn na. ayiwa an bɛ ɲininkali diyara n ye an bɛ foli di bɛɛ ma. tabarikala. Moritani ta in kɔni a y'an dusukun kami kosɛbɛ. d'accord. vraiment parce que bon an kɔni an ye image dɔw ye bon olu ma vraiment a man diya an ye kosɛbɛ parce que n'a fɔra halisa ko farafinna anw de bɛ ɲɔgɔn kɛlɛla halisa. an sigiɲɔgɔnw don an ye Moritani ye san caman kɛ sigi la frontières b'an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ sanni feerew caman b'an ni ɲɔgɔn cɛ bon vraiment a ko bɛ ka gɛlɛya dɔɔni parce que n y'a ye k'a fɔ hali Mali yɛrɛ fana na u tun bɛ k'a fɔ ko Moritaniens minnu bɛ feere kɛ k'u k'u ka butigiw ni fɛnw datugu an y'o vidéo dɔw fana kɛ donc vraiment fɛn min kɔni don a kɔni man d'an ye. a kɔni man d'an ye ni vraiment intervention bɛ se ka kɛ kosɛbɛ an ka gouvernement fɛ ka se ka bɛn lasabati ka tilenya lasabati an tun bɛ cogo min na kɔni a bɛ fisaya parce que ni an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ vraiment nin tɛ ko ye dɔw bɛ k'a ɲini ka fara ɲɔgɔn kan tuma min halisa Afiriki bɛ k'a ɲini ka fara donc ne kɔni ka fɛ la ko tɛ bon an y'a ye k'a fɔ vraiment autorités bɛ ka wuli ka baaraw k'a ko kan je crois que ministre yɛrɛ tun taara fo Moritani yen nɔ maliyɛnw de l'intérieur ministre donc an kɔni bɛ dugawu la vraiment Ala ka jisuma bɔ a ko kan. ami. d'accord. présidente an bɛ sunkalo la min ye sunkalo fana bɛ k'i dɛmɛ ka se a banyɔrɔ la kabi sunkalo daminɛna an ma ɲɔgɔn sɔrɔ ni folikan min b'i bolo ka taara maliyɛnw ma minnu bɛ tunga la ani minnu bɛ jamana kɔnɔna na. an kɔni an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye an bɛ foli kɛ an ka tunkarankɛw bɛɛ ye sunkalo wagati ma nɔgɔ yan surtout yan nɔ baaraw ye fangala baaraw de ye a ka ca Ala fɛ baara fitikiw de don yan ka caya donc a ka jugu a ka sun kɛ ka tila ka taa baara kɛ yan nɔ a ma nɔgɔ donc an bɛ foli kɛ Ala ka bɛɛ kisi ni tanga di bɛɛ ma a kɔnɔ Ala ka sunkalo in tɛmɛ hɛrɛ la hɛrɛ min ka kɛ mutafari ye bɛɛ lajɛlen ye ka tɔɔrɔ ɲuman di bɛɛ ma yarabi ka seli kɛ an ma an ɲɛna hɛrɛ ni baden na. yɔrɔ a bɛ ka denmisɛnninw dege sun na dɔɔni dɔɔni i n'a fɔ an yɛrɛ b'a kɛ cogo min na Mali la yan kabiri san 8 san 7 i bɛ dɔɔni kɛ i bɛ a tigɛ 10 heures 11 heures a bɛ k'u dege dɔɔni dɛ. awɔ b'o kɛ u b'o kɛ yan yɛrɛ denmisɛnninw bɛ sun kosɛbɛ yɛrɛ tabarikala minnu yɛrɛ bɛ kɔrɔbaya u bɛ sun u caman bɛ sun yɛrɛ kosɛbɛ yɛrɛ de. tabarikala n'o diyara n ye présidente an b'i fo n'a sɔrɔ ni fɛn wɛrɛ b'i bolo ka da nin kan n'o tɛ vraiment i y'an ka wele jaabi a diyara n ye.
Aiwa an kɔni an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Tabarikala. An ka musow ka session kun yan nɔ CSW. Effectivement. Tiɲɛ don musow tɔgɔ la dɔn a bɛ bila hukumu kɔnɔna na aw ka hakɛw. Awɔ ministre yɛrɛ tun bɛ yan ministre n'a ka délégation ye dɔgɔkun 2 kɛ yan nɔ. Tabarikala. Donc activités caman kɛra musow ka autonomisation ni u ka dɛmɛw hukumu kɔnɔna na. Donc an bɛ foli kɛ bɛɛ ONG caman nana FAO ONG ninnu WINDAFO Soroptimisi musow ka ONG caman nana an y'a ye k'a fɔ vraiment maliyɛnw cɛsirilen don an ka délégation Mali délégation kun ka ca ni Afrique délégation caman ye yan wa n'u nana fana u bɛ baara ni dugu sɛbɛn u bɛ baara la réunion na su ni tile donc an ka foli bɛ an ka muso cɛsirilenw ye fɛn fɛn tun bɛ délégation na ka fara madame le ministre yɛrɛ kan madame Jara Jɛnɛbu Sanogo donc an ka foli b'a yɛrɛ kosɛbɛ vraiment u ye baara in ta ni fanga ye. N dɔgɔmuso dɔ tun bɛ yen nɔ kumaba i n'a ye ɲɔgɔn ye wa? Kumaba an y'a ye awɔ kuma in yɛrɛ kɔrɔmuso ye. Ayiwa nin ko bɛ ɲini ka ɲɛ ne dɔgɔnin don. Kumaba wala a yɛrɛ ye baara kɛ kosɛbɛ nin ko in kɔnɔ a ye baara kɛ fɛn fɛn kɛra a y'a bɛɛ reportage kɛ k'a bɛɛ sɛbɛn walayi. Tabarikala Ala k'a ɲɛ k'a d'a ma hali bi an bɛ dugawu k'aw ye Ala ka tunga sigi nɔgɔya aw ma Ala ka tunga ɲɛmɔgɔ aw ma n'aw bɛna don min na o k'a sɔrɔ an yɛrɛ fana bolo ɲuman kan. Vraiment merci madame Ba o de tun don. Ala ka bolo mɛn aw ka baara la. Amin merci bien merci. Voilà ni min ye madame Ba Fatoumata Jara ye dɔw k'a ma Poupée ale bɛ États-Unis d'Amérique 16e bureau min bɛ yen nɔ ale de ye o kotigi ye donc an bɛ munumunu salo kɛ hali bi maliyɛn dɔ bɛ yen nɔ Aruna Kulubali ale yɛrɛ tun bɛ Muritani an b'a ɲininka ne ni n'a ɲɔgɔnna n'a kɛla Muritani jumɛn bɛ na n'a ye fɔlɔ ani a bɛ se ka bilasiralikan jumɛn fɔ maliyɛnw ye minnu bɛ Muritani walasa hali bi an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na an bɛ situation min kɔnɔna na ka se ka nin situation k'a décanter tiɲɛ don faamaw kɔni bɛ wuli ka jɔ ba la an bɛ don min na i n'a fɔ bi walasa fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka tigɛ nin ko in bɛ cogo min na ka se ka fu siri a dan na n'a ma ye k'a fɔ k'an ye sigiɲɔgɔnma ye n'a ma ye k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ka jamanadenw bɛ ɲɔgɔn fɛ yen nɔ gɛlɛya kana se hakɛ dɔ ma tiɲɛ don maliyɛnw dama tɛ nka min ɲini fiɲɛ wulila ka ban bɛɛ tɛgɛ bɛ i kunna donni na walasa ko in ka se ka taa taabolo ɲuman fɛ cogo min na donc an bɛ a lajɛ n'an ni Aruna ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru siraw fɛ o kɔfɛ an bɛ munumunu salo fana kɛ an bɛ jate an y'a fɔ cogo min na lɛdu bɛ an ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuruko la walasa maaw ka se ka don k'u ka dabolo fɔ mana sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ la walasa an bɛ se ka ɲɔgɔn kibaruya sɔrɔ cogo min na donc an bɛ jate Aruna Kulubali ka bɔ SUS Aruna Kulubali ani tile oui Aruna Kulubali ani tile ko bɛ cogo di? Ça va bien? Murankɛ kɔrɔ baasi tɛ yen? Baasi foyi t'an na yan nɔ. Tabarikala o diyara n ye ayiwa an bɛ k'i wele Aruna Kulubali ka bɔ SUS a wele kun ye min ye Muritani maliyɛnw bɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi maliyɛnw dama tɛ gɛlɛya bɛ Muritani donc n'i ma fili n'i ma ɲina e yɛrɛ ka taama ni munumunu salo senfɛ i ye Muritani kɛ. Exactement. Voilà donc walasa i ka se k'an bilasira mun bɛ na ni n'a ɲɔgɔn ye u ka faamaw ka girin ka wuli ani n'a ɲɔgɔn kɛla an kan ka tɛmɛ sira jumɛn fɛ sabula ji min bɛ bɔ manɔgɔ da o de sumalen don. Tabarikala ɲininkali filɛ nin. Abdou Touré n b'i fo. Tabarikala. Ka maliyɛn bɛɛ fo. Bɛɛ lajɛlen foli daminɛ. Je suis avec Adama Waju ko n k'a ka foli f'i ye. Adama Waju k'an ma ɲinɛ dɛ ko an mago b'a ka projet la e ma ye an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi a b'an ka foli fɔ a ye. Projet la a kan ka fɔ Mali gouvernement de o ka Adama wele. An b'a fɔ an bɛ se ka tɛmɛ sira mun fɛ il serait que maliyɛn lecteur mɔgɔ an b'u galvaniser an bɛ tila ka contacter rétablir tuguni n'Ala sɔnna. Salam alaikum Abdou, comment tu vas? Oui, je vais bien. Adama Waju ko bɛ cogo di? Denbaya don, ça va? Man tɔɔrɔ tɛ denbaya la an b'a la tɔnni kosɛbɛ. Alhamdulillah, le Ramadan ça se passe bien. Ça se passe bien, alhamdulillah, ça va. Alhamdulillah, non, je suis très content de vous avoir là. Non, a diyala an yɛrɛ ye kojugu. Hakilila jigila Adama Waju i ye maliyɛn mun sigilen bɛ SUS jamana kan waati dɔ la e de ni dɛmɛbagaw kun nana partenaires walasa a bɛ se ka Mali kuranko sigi kala kelen kan cogo min na. A waati la faamaw ka kuma cayala a ma ɲɛ min kɔ aw ta la. Donc sisan ni wele bilala i ma i ni dɛmɛbagaw aw labɛnnen bɛ ka segin ka na projet kelen ka se k'a waleya wa?
ni Mali autorité en wele al China mena. D'accord. Comme il y a fort chien chama, il y a fort kagele afene bon. Akobe ou de bolo c'est ça. D'accord. Voilà, c'est ça. D'accord. Nous en wele ni ala sonam mena. Na ala sonama o famuna. C'est comme ça, c'est ça. Ni soro bi o jalanye ko jugo wala bi ala ka kaloti me ko manto dama. Amina ya rabbi, amina ya rabbi. Merci bien Wadjou, merci Adama. Merci beaucoup, bien chose à toute la radio. Merci bien, je ne manquerai pas, Inch'Allah. Merci, ouais. Merci bien. Aruna Koulibaly. Oui. Donc, on me sengana nga question na ame Mauritanie. E yinke ka auka watu la temena watu na nyona gelad la ka wliwa. E bi yin don e bi soro ko tableau ni fenga don. Muni bi sega na nyogo yin. Ani na kala timeka nga extra mo fe. On est la 89 ni mafli. Nous était le président de l'OMVS. On est sénégalais quoi clé ne serait. Ah bon. Donc ne vouloir la solution est moi mi badoa. Au côté c'est nyoron certificat ma. Nyoron certificat. Aka kumba patulendo Mauritanie katema ay président. Nani fen fo Mauritanie Coca-Cola. Allez c'est ka no gayoron kili. Tabarakala. Ça c'est. Wa c'est ka fen tama fana hein? Mon solution mbay. Amina. Non, mais ka vérifier tande. C'est Abdou né 100 ans que Mauritanie. 100 ans. Non, c'est kono. Na titemoga. E bi yendo. Wa mbe yendo ka tema mawoka. D'accord. Yame. Nya famille. Donc à l'époque malien voilà sur signé mo nous chama ku beno chama malien ndé. Ah d'accord. On chama do à l'époque. Donc ne ba mu fotoro ko ta c'est ñoro certificat ma ban. Aleka ku nya kele pisse ka fen chama nyana. Na la sonama. C'est juste un conseil. Non, afamuna. Mbifo. Ajalani. Neko chaindu. Change mengili. De Paris. Ego chendo amere bi yella fa no be. El Hajo Musa Sall Alajo Musa Fatmata de katiko ko Musa abe Paris. Ngo kamara kembe kabondu. Kamara tunna wat do kala akun tunna na au ka kumangere me sanwona ko alhamdulillah ka gafsa. Aywa kala lugati. Ami. Ani petit sila. Aywa ça au kon ango grand sila ko petit sila aywa. Moi c'est mon petit sila. Bifo. Ajalani. Bon dimanche. Merci bien Aruna Koulibaly. Voilà. Marion Belajide fo Kambe, merci bien. Non, c'est très bien noté. Famo Kloubana. Voilà, numéro certificat c'est la fin de manière bo. Nala sonama inchallah. OK, Touré. Merci bien Koulibaly. Au revoir. Merci allez bye. Ahmed Diakité kumatani benika fere ni fana bse ka ke fere nyundo yi ina fa ya fo chugumina munu ni munu be Mauritanie do bay ka fo am kala nyuna kosobe janko aflaka mami tofo ni oye nyoron buye shirfuke Mali ni Mauritanie abina fo waro modola kun do ka gele ni tala Mauritanie aflaka mu fo ibi doy atoko ko Alassane Diakité aba fina ko Amady Diakité mo mara jula no ko ale dogo ke won ma korka de wi wa so baraka yi administration donc malien de ka cha o chukola afimana jema munum bi baraka yi administration ni fauna moi je crois que gele manga na ani nyonche ka sefu kundama doma ga ayimi fo déjà ça c'est déjà très bon donc amba laje minyi ka wuli ka joke wala sa minyi kuma nyonya yi obseka do Mauritanie famau ani Mali famaw ni nyonche chomina ga ukatime ni shirfuka kasrai ka laje na lesla ka kuma ko be kesobi ka fen chama ko no ya kola donc nous fola ka ban oui ça c'est vraiment une bonne solution am secrétaire résolution mon fana sera fait déjà amel de tambala jena ken mo soro amina ga juso lablo no nyonche amta sraj me fe tegrani walma fixu afrabe
d'accord an bɛ nɛgɛjurusira di maaw ma aw ka don aw ka foliw kɛ walima k'aw ka dabolo fɔ an ye a bɛna sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ 00223 24 76 29 00223 24 78 78 00223 24 98 98 walima a ye tɛgɛrɛ ni wele n'o ye 00223 50 41 22 22 50 41 22 22 an bɛ jate an bɛ minnu salo kɛ ka ninnu bɛɛ lajɛlen ye taamasiraw ye tɛmɛsira minnu bɛ yen nɔ n'an bɛ se ka exploiter an bɛ dɔn min ye tunkarankew ye maaw k'a dɔn k'a fɔ kabi diɲɛ kununko maliyɛn bɛ taa tunga na nka bi waati de sela an k'a ɲini k'a dɔn an bɛ taa fan minnu fɛ gɛlɛya minnu b'a la ani sɔnɔgɔya minnu bɛ yen nɔ u ka jamanaw sariya ye mun ye an ka se k'o dɔn yɔrɔ kumakan jɛlen don n'an bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ an k'a ɲini k'a dɔn o jamanaw sariya ye mun ye walasa an ka se k'o sariyaw labato sabula n'an bɔra den da fɛ walima dogodogo ni dogo sira walima duguma sira fɛ i bɛ gɛlɛya min sɔrɔ o la tuma dɔw la a gɛlɛya tɛgɛ tɛ se k'a kunbɛn an y'a fɔ nin kɛnɛ in kan maa caman bɛ yen nɔ olu taala min ye mali kɔrɔyan fan fɛ ka bɔ gawo fɛ ka don alizeri ka min ye désert ni sahara bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ cɛ ci ka taa bisimila minɛ min ye libi k'a fɔ k'u bɛ bɔ ka taa tubabu jamanaw kan dɔw ye gɛlɛya sɔrɔ désert ni sahara kan dɔw bɛ yen nɔ olu ka gɛlɛya daminɛ libi sabula u taara bin maa minnu bolo kɔnɔ olu yɛrɛ ye bamaci don u ka jamana kan u y'u wajibiya minɛ k'u fara u ka kɛlɛkɛcɛw ka kɛlɛkɛw kɛrɛfɛ dɔw mugukisɛ ye dɔw fa dɔw joginna ka juguya joginda ma k'u la dɔw wɛrɛw fana bɛ yen nɔ olu taara bin maaw de tɛgɛ kɔnɔ minnu fana ye maa juguw ye olu fana b'u jagoya minɛ ka u bila k'u u ka somaw de wele mali la yan nɔ ka wari ci nɛgɛjuru sira dɔ fɛ mali la yan nɔ walasa u ka se k'u bila b'u badɛmɛ ci b'u bila u bɛ kule u bɛ somɔgɔw wele u b'u dama kasi la an ye o gɛlɛyaw ye yan nɔ an ye gɛlɛya wɛrɛ mun ye yan nɔ waati laban in na an ye kunnafoni sɔrɔ ka bɔ min ye irisi jamana fɛ dɔw bɛ taa yen fɛ k'u b'u to yen nɔ ka na Europe ka denda ka don o fɛ o fana gɛlɛyaw kulikan bɔla an na a caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Modibo Mariko ale yɛrɛ ye ɲɛfɔli caman k'an ye a sira kan walasa mɔgɔw ka se ka faamuyali ko ɲuman sɔrɔ a la donc moi je crois que duguma tagali ani dendaw don sira gɛlɛya b'a sira kan sabula a caman kɛla min ye laɲini kɛla min ye a ma ko ye sabula n ka bɔ n ka jamana kan n ka taa hɛrɛ ɲini na e bɛ ka taa yɔrɔ min na an bɛ don min na i n'a fɔ bi gɛlɛya b'o yɔrɔw fana na a ka ca la a dɔw bɛ dɔ la i bɛ ka taa laɲini min kama a laɲini sabati bɛ gɛlɛya fo ka taa fɔ a to ten o de kama an bɛ lajɛlen k'a lajɛ an bɛ jamana minnu kan hali n'o y'a sɔrɔ baara ko a koɲɛw ka gɛlɛn kuma caman na an k'a lajɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ cogoya min na an bɛ yɔrɔ minnu na an bɛ se ka fɛɛrɛ jɔnjɔnw sigi an yɛrɛ ye ka baaraw kɛ yen n'an ma se ka baara kɛ yen an ka baara kɔni dege n'an ma ɲɛ taama kɔ i bɛ taa yɔrɔ min na i k'a dɔn fana k'a fɔ nin jamana ninnu ni jamana ninnu u mago bɛ ni mɔgɔ ninnu de la minnu ye baarakɛlaw ye donc a dɔ bɛ dɔ la a bɛ i taali nɔgɔya kosɛbɛ kosɛbɛ n'i sela o jamanaw kan a b'a to i ka se ka baara sɔrɔ joona a b'a to i kana balan ye jumɛn ye e bɔra so k'i bɛ taa fɛn ɲini e taara se fɛn ɲini yɔrɔ la baara foyi tɛ e bɛ se baara min na tu seras obligé ka baara de dege fɔlɔ a dɔw la n'i bɛ kan mɛn u bɛ ko nɔgɔya n'i tɛ kan yɛrɛ fana i bɛ kan de fana dege tuguni donc a bɛɛ lajɛlen bɛ na ni san caman sigi de ye a dɔw la i b'a sɔrɔ o sigi min fana bɛ kɛ o bɛ kɛ gɛlɛya bɛɛ kɔnɔ sabula somɔgɔw hakili b'a la k'e bɛ tunga na k'e kan ka se ka wari ci olu ma o b'a sɔrɔ e fana donna foyi ma ɲɛ sɔrɔ fɔlɔ donc i ma gɛlɛya ye i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ o la an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni nɔgɔya dasiraw ye cogo min na an k'o kɛ walasa an ka se ka bɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw a gɛlɛya an kana bi a kɔnɔ kuma tɛ ka bɔ a kɔnɔ donc vraiment olu ye bilasiralikanw ye an fana bɛ mun di sanga n'a ka waati an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina wa an tɛ saliya o baara la donc mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ tunganata tɛ wajibi ye maa bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ fan bɛɛ an ye mɔgɔw ye minnu taara tunga na taama jar'u la kosɛbɛ u ye faso ni baso u y'u lahinɛ terisa ni furu ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye hinɛ sɔrɔ u bolo an ye dɔw fana ye olu taamana taama in ma diya u laban nana kɛ min ye ka gɛlɛya sɔrɔ f'u nana doni ka na jamana kɔnɔ an ye dɔw fana ye u taara taama ma diya u seginna ka na faso kɔnɔ u nana baara min daminɛ yan o baara ɲɛn'u bolo o yiriwal'u bolo u ye hɛrɛ caman caman sɔrɔ o baara la donc ce qui veut dire que côté in bɛɛ lajɛlen la il y a des leçons apprises nka min kɔni bɛ yen nɔ karamɔgɔ dɔ b'a tugura n y'a sɔrɔ a la ko maa garijɛgɛ ɲini kojugu i bɛ taa bin maa wɛrɛ garijɛgɛ da o tɛ maa si ka laɲini ye an k'a ɲini kuma bɛɛ an k'a dɔn
an ka ɲinifɛnw kɔnɔna na an kan ka min wajibiya o de an ka se ka nɔbila ne yɛrɛ ye min kɛ faso baso n ye mun kɛ ne nafura dama n sera ka mun kɛ ni jamanadenw bɔla ninnu ma donc faso mago bɛ a den kelen kelenna bɛɛ lajɛlen la an b'o fɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bɛ jakite o yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ n'u bɛ Côte jamana kan nin waati in na min ye nun jalo bɛ Côte d'Ivoire Abidjan Jaje Touré ale bɛ Daluwakaw fɛ yen nɔ an ka foli ta ninnu bɛɛ ka taa ninnu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye maliyɛn minnu bɛ Congo Brazza Mamadou Dramé a n'a terikɛ Fofana an b'u bɛɛ lajɛlen fo Brazza nin waati in na min ye nun dɔw bɛ Congo Brazzaville kaw fɛ yen nɔ an b'a fɔ dantɛ foli min na Laji Touré bɛ Congo Brazza an b'a fɔ dantɛ foli min na Samba Sow bɛɛ lajɛlen bɛ sugu kɔnɔ u bɛ ka a ko ɲɛnabɔ Kaba Sise ale bɛ Congo Brazzaville kaw fɛ yen nɔ Kande Sissoko bɛɛ bɛ Congo Brazza an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada min ye Pointe-Noire Mamadou Yafa ale bɛ Congo Pointe-Noire an b'a fo dantɛ foli min na n'an taara Gabon kaw fɛ yen nɔ min ye Kamara ye an teri don a bɛ min ye Congo n'a fɔ Gabon kaw fɛ yen nɔ Libreville an b'a fo dantɛ foli min na Abidjan hali bi an ka musokɔrɔba bɛ yen nɔ ni o ye Masitan Keita an yɛrɛ ko ma ko Sukɔmuso ale bɛ Abidjan nin waati in na an b'a fo dantɛ foli min na an bɛ min ye taa Faransɛ kaw fɛ yen nɔ Faransi n'an cunna yen nɔ min ye Faransi Musa Sall bɛ yen nɔ Musa Sall Alajɔ Musa Fatumata den Katikaw ka Musa ale bɛ Faransi dɛnɛ na an b'a fo dantɛ foli min na n'an y'ale fo Tijani Mariko bɛ Paris an b'a fo dantɛ foli min na n'ale fola min ye Mamadou Tanja an ko a ma ko le Parisien ale bɛ Faransi Paris an b'a fo dantɛ foli min na Mohamed Jawara n'a furumuso Madame Jawara Lalaïcha Maïga olu bɛ Paris an'u ka denmisɛnninw an b'u bɛɛ lajɛlen fo Musa Sise an b'a fo ka bɔ min ye Paris dugukolo kan ka lamɛnbaa ni kanuba ni lafasaba bɛɛ lajɛlen fo min ye Dr Boubacar Diall an k'a ma ko Dr Diall ale bɛ min ye kalan na a bɛ kalan na a bɛ dafa kalanw na a bɛ min ye baara fana na Faransikaw fɛ yen nɔ sama sɔrɔ ani banabaatɔ kari bɛ ɲɔgɔn na ko Ala ka nɔgɔyaw kɛ min ye n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Espagne Mamadu Jakite bɛ Espagne an b'a fo dantɛ foli min na Alimanikaw fɛ yen nɔ Umar Dambele ale bɛ Allemagne Munich an b'a fo dantɛ foli min na n'an taara États-Unis d'Amérique min ye Safiatou Mariko ale bɛ États-Unis an b'a fo dantɛ foli la ko bɛ cogo di États-Unis d'Amérique n'an bɔra yen nɔ an bɛ foli tanu kɛ ka taa Ismaël Sakoba ale bɛ Amérique an b'a fo dantɛ foli min na ka taa se Safiatou Mariko ka bɔ États-Unis d'Amérique an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na Japonkaw fɛ yen nɔ Yɔrɔ Tarawele bɛ yen nɔ Denba Daga ale bɛ Bamakɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi a nanen bɛ sɛgɛnlabɔ la min ye a bɛ a san denmisɛnninw kɛrɛfɛ o fana bɛ san caman bɔ an bɛ Denba a kɔni bɛ minnu sara la a ma tɛgɛ ko kuma fɔ fɔlɔ a kɔni b'an fɛ yan nɔ ma tɔɔrɔ foyi t'a la min ye Ajaratu Tarawele ale sigiyɔrɔ kun bɛnnen bɛ Chine ma Wuhan ale bɛ an fɛ Mali la yan nɔ bi kalanw banna min ye baara koɲɛw ye o bɛ sen na Madame Jalo Fanta Jara min ye ale b'an lamɛn ka bɔ Lafiyabugu an ka cɛkɔrɔba bɛ yen nɔ ni o ye tonton Baco Jara ye ani an ka musokɔrɔbaw ni o ye tanti Fanta Faye an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn min Awa Faye ka u fo k'u waleɲuman dɔn ani Awa Pekos ale b'an lamɛn ka bɔ Bamakɔ yan nɔ an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada Amadu Jakite waati min sumana ka di an ma ɲɛmaayaso fɛ o waati kɔni sɛbɛkɔrɔ tɛnkunna an bɛ hakɛto ɲini kɛ mɔgɔw tun bɛ k'an lamɛn Mali kɔnɔ ka taa bila Mali kɔ kana na an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ Kidali ka taa bila min ye Tizawaten aw ta ye lamɛnni ye aw tɛ weleli kɛ nka weleli tun bɛ minnu bolo o de tun kɔkana mɔgɔw ye ani maa caman fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ an y'an sinsin fɛn min kan bi ko kura o de ye maliyɛnw ka lahalaya ye Moritani jamana kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn choix kɔlɛ tun bɛ Ahmed Jakite bolo le prince de la technique an ka choix kɔlɛtigiw ka ɲɛmaa don le directeur technique min ye anw ni dugumana cɛ ka lakana sabati Amadu Mukoro ne yɛlɛla sanfɛ Sylvie Vartan Jinɛ Sokola ni yɛlɛla sanfɛ n'ale de bɛ ɲɔgɔn ye fɔlɔ i kan ka taa na a bɛ bila ka taa ɲɛmaayaso kun kɛlɛfɛlen bɛ ɲɛmaaba la Buwa Jabate le directeur général ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn jamukan fan fɔlɔ karamɔgɔ Daba Tunkara fan filanan Abdou Touré k'aw bɛɛ fo k'a fɔ Ala ka sigida wɛrɛ yira an na an ka hakili to an yɛrɛ la don o don adama ɲɛnama an ka hakili to ɲɔgɔn na diɲɛ don ka ca Ahmed seli bɛ ka surunya maaw ta fɛnw ka ca maaw ka teli an bɛ bolimafɛnw na an ka taa dɔɔni n'an taara dɔɔni o bɛ taa ni ka segin nɔgɔya a b'a to gɛlɛya ti an sɔrɔ an tɛ gɛlɛya se maa wɛrɛ ma donc k'a fɔ Ala ka ko ɲɛ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Ala ka kalo tɔ tɛmɛ ko ɲuman d'an ma ka musakaw nɔgɔya a k'an bɛɛ sigida wɛrɛ a ka to b'o kan wa salam